Folini tanube ambolo kanyeshi horonya TV lajeli kebaga bela jelema malikono ani maliko ka au bismillah au ka bamanaka kunafuni kenaka kaben bi alamusama arjaba makono kalo kli muwa ani saba samba kelen kemenani ani binani saba kira kishi nema bayi aleka bangeni sanjatila o kelen bena bi alamusama janvier kalo kli muwa ani wolonvla samba fla muwa ani fla nabila isa aleka bangeni sanjatila amena munu kono kuma nyefo au nyana baguruba fola sanwo san jamiyatu hikmatini jenfu no oya muso demisanu ye ube uka biro sigili sangilema ubo ulusoja baraw sigi senka ka ganyani salonta ye Seydina Shagmaru Seydou Kulubali aye blasaralu jama ke o jado bambulo amena o yira awla o temene ko CMDT sanwo san ube uka lajere bami sigi senka halbi kasega nyefoli ke uka chage dawye o koni baraw sigira senka o de bina ke anwa kuna foni wala kuma bawye amana munu soroga farauka jamana kuna fona warawla ninga faraje famre ki barawka ambe ulu kono kuma nyefa o nyana au bismillah ko kura au ka bamana ka kuna foni kenaka soni amena munu kono kuma wala awye Jamiyatu ikmaldine jakulu mi sigile do alislamiya dine demene kama ukaramogo ba ni oye Seydina Shagmaru Seydou Kulubali El Farouye jagulin koni konnana bolo faraw chama be akono kadamne an falakawla an balako fokata se muso demsenuma ode hukumu konnana muso demsenu munu be ni toyin konnana sanwosta ube uka biro sigili sangele ma bo no sojo baraw sigi senka ina tan kanga be atalko tandunama ode hukumu konnana labon chama sabatileno ubolo ube faga abaraw ke halbi uka sangele mona kasega ala foka barikada anu uye kaboko munu ye ankara mogo bala ni uye Seydina Shagmaru Seydou Kulubali masala manika dine demeni siraka kaseka onyefo chugamina ganyani uche salon umi benata ko tannanama okoni baraw sigira senka sebinin koro kawfe ode hukumu konana ankara mogo ba hela Shagmaru Seydou Kulubali aye blasale kan kerenkene di jeune fou ma kerenkene na akumana sabalika ojumas na yugo anga aleka jawlaje muro ko fe ambi andi rufu no ye shababa tuyi jeune fille muro uye anjigifa kodona bebenaka ma sebeya atamasere bi minedi ni ko labai muro bebise ka damine o mune ma nyuma ya geleya muro a continually ode ya geleya note sogomada kele ma nyuma ya joni mi dese ola wulada kele ma nyuma ya joni mi dese ola wulada kele sabali na jogo nyuma wula kele munu na sabali ma te dese ola me ke continue ke to aka moro ka dumi aka ode ka gele santa aninani dio dafadi amba fo jenifu ya ni bare me kunje folo do kera ala ka to kunje tugo nyuma di anauma ala ko ke ala ya bunya kama sallallahu rasuli ula farugut na kuma janya fitiri sira ami kuma datugo ni minye ode sabali ka sabali nyine jenifu fe kele min bi a umbulu fe min bi se kele in koro ode sabali ni ko jogo kanye yela makake ka ala sago sabata ka dugugolo kanya muro ke ba fika sabali da ni ma sabali wallahi abida min de ati lafa Seydou Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala yode faire ababla misho ina wati mina akwama kuzila afwa wa amur bil urfi warid an al jahili
Muhammadu ibla la miso mina bara gwelemba do da pura ka nye bolo ya fa mine folo ya fa di sabali ere digiri labai ma bi sabali tuma dola ka sore me ya fa ma bi munyu tuma dola ka sore me sabali kuma te ka ya fa me ya fa atoti oko mana ala ko kirama kuzila afwa ya fa mine odi ke kele mine folo ibla la kele mina tarina sebaya soro Allah mine volo min bi bolo ke kele nge oye ya fa wala ma nyini jeni fufe uka sabali uka jeni fotawi uka jeni ketawi min daruka min gera ula min fora uma uka ni be sabali ka be yafa ke ala laje nga akana jenga ka bo aka jenga da na bilena kateme tasumaka ayaw bolo kuro adala na goniyara kateme janamaka ayaw bolo kuro adala billahi tanka bi ciyaka abilaba audetala dugukolo afenzembe amuro tigide bala koy na ya soro tigitala nyangma eklatera kabwa ngora amena ulibadido otumana nandaro la kasabati oka ami dugukolo minga ko tigiba wa otigi ne ta islamiyai wa kalaidu to kwa bi dine inkorota hal na me be ale alajugo kafiru ma abaki sabali kofe ay to chinga aka tisri shu anikli amana gele ya chugo ayaw jigisigi kabila bautala mulala ka sabali je anauma alaka tisri dafale je anauma alaka do anauni jugo ya beche nyine sandani nani di sandani nani chama bi alabulo ya rabbi ala ko jirana o kenana kabo sangola kana nyina na fe munu la nyina na fe no masaka gla kabo nyina na kata sawara la ya rabbi ala mo be karabara oyi akalla nyina wala ma be sabatira ala ka do anawni jugu ya beche ala ko ke kira bonya kama sallallahu rasuli mamuru faruku be kuma kundala surunya ya aka do ala kan ni soja bi ambulo kene kanya ala ka kira kan ni soja bi ambulo ya wala ka meleke be davenyuma be ni so kadi nini siginye uladaina shina nanye nyogon soroya atige bashiye ko annabi dese ya rabbi ala ka shina ta kunji ambulo herala ala ko ke kira laba bunya kama sallallahu rasuli nitunye salo ye Seydina Cheikh Umaru Seydou Coulibaly ka kanya ni jeune fuka anniversaire okumu konnay anana wula dafe ka sega ni lasidi kenengren ndi jamiatu ikmadini muso de mesenuma sebeni ngoro ko fe ambe do de ke nyina tay o fana be ka isensenga gere ambe do de ke alaka o do neni aw bela jilen ka segela o temene ko ina fo anyanya fana chugumina anga kuna funi yaw demnewna CMDT o bela jemi sigi san wo san o ka chaga daw no nyongote halibi ka sega kuma chugamina o ka bara o ka sega kuma oluka o de hukumu kona o ka chaga da nyama olu ko ne sigira kuma na o ka san temene fo ka ta se nyina san kona na o ye bara munu ke ka sega nyefoli ke olu ka mamu jakte halibina nyefoli kanye horonya TV tokola ni CNDT ga lajeba bi kononton an durunai ni kene mesigi u fe san o san u ga chageda be yoro la abela jele nyema obi na nyongo soro yanino laje kundo ye ka nyefoli ke nyonyi san barakele umunu sera kake gele yaw jimene soro la ka olu dajira nyongona ka boloma dalike musagaw soro togola nina ala barakala ni kikelaw barakala ani gouvernement ira ye deme mi do CMDT kun ani kikelaw kun kikelaw sona kor senema ani kor mi soro nyina na be afere la kafure akatia ala fe salo an ka musaga minnu ta ɲina ani sɔrɔta o b'o dafa fo ka tɔ to o tɔ bɛ taa fo miliyari 3 ni tilankɛ la o ye kibaruya duman y'an bolo donc k'a fɔ cikɛlaw mali sɛnɛkɛlaw kɔɔri sɛnɛnaw an b'u fo ka tila ka gouvernement fo ka CMDT baarakɛla bɛɛ fo. Ambe domina igobi ton ba keme wolonvlan an bisaban kele o de korbe ga urushi abe banga be wati fole mawa urushi ko fana tun ye konafli mais an bɔra ka yala ka kuma ni usine minnu bɛ baara kɛ usine kɔnɔ ani direction industrielle an y'a ye k'a fɔ baara min kɛra ka production kunbɛn problème foyi si tɛna sɔrɔ a la a ka ca ala fɛ yanni tile 15 cɛ an ka se ka tila a la
mais machine ko do ni y'a fɔ a bɛ ko fɛn wɛrɛ bɛ se ka bɔ kɔfɛ mais an bɛ rythme min na an bɛ ka taa bolo min kan a ka ca Ala fɛ burusuru tɛna kɛ problème ye. ɲinan 2022 san musaka minnu bolodalen do u fɛ o ye sefa wari miliyari 376 ani kɔ ɲinan baara bolodalen musakaw bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 14 k'a sɔrɔ sango musaka bɛɛ lajɛlen bɛnna miliyari 1 ani miliyɔn 100 ma. O tɛmɛnen kɔ san o san janvier kalo tile 26 o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye diɲɛ kɔnɔ douaniers tɔgɔ la o de hukumu kɔnɔna na Mali douaniers olu fana ye u ka baaraw o nisɔndiya baaraw sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnen u ka cakɛda soba la Bamako yanni nɔ Aminata Samake ale bɛ ɲɛfɔli caman k'an ye Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. Janvier kalo tile 26 ye douaniers tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ye diɲɛ kɔnɔ o de hukumu kɔnɔ Mali douaniers ɲɛmayaso ye o don ɲanamaya a ka cakɛda la Bamako. Baara in daminɛna ni tasibila ye ka ɲɛsin u cakɛɲɔgɔnw ma minnu tanyana faso ka baara la. Douanier ka baara ka ca bolo fɔlɔ mɔgɔ bɛ min dɔn kosɛbɛ o ye recette ko ye pour que ka se ka mɔgɔw sara pour que ka se ka siraw dilan pour que ka se ka hôpitaux jɔ jamana mago bɛ wari de la bon c'est vrai mɔgɔ wɛrɛ b'anw dɛmɛ mais u b'an dɛmɛ ka base anw yɛrɛ bɛ min k'an yɛrɛ ye maintenant baara bolo filanan min ka bon kosɛbɛ o ye ka yuruguyurugu kɛlɛ minnu bɛ don ni fɛnw ye fɛn minnu man ka docogo man ɲi ou bien u man ka don donc douane fana b'o o kɛlɛ kɛ maintenant baara min bɛ mɔgɔ tɛ min ye kosɛbɛ c'est que douane bi baara kɛ ka service wɛrɛw dɛmɛ santé mɔgɔw an b'u dɛmɛ mais fura minnu man ka don minnu man ɲi mɔgɔw ma minnu man ɲi baganw ma minnu man ɲi an ka kungo kɔnɔnaw ma. Tasibila kɔfɛ bonyamasegin kɛra ka ɲɛsin u ka cakɛɲɔgɔn minnu tagara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la min musaka tari jɔ sefa wari miliyɔn 16 la o kɔ waleɲuman dɔ sɛbɛn dɔ tara k'a di u baara ɲɔgɔn dɔw ma. Nisɔndiya sɛbɛn o ye ka an encourager an ka baaraw la mais ni nin ko tora ka kɛ ka waleɲuman dɔn kɛ donc o kɔnɔna na an kɔni an bɛ se wa la kosɛbɛ a b'a to i bɛ se ka courage ta chaque fois donc ka fɛrɛ kɛ ni ka I cɛsiri I ka baara la. U ka ɲina dagun bilalen no hukumu min kɔnɔ o ye ka cɛsiri fanga bonya kosɛbɛ mansimafɛnw sen donni na u ka baaraw la walasa ka sɔrɔ sinsin. An bɛ san min na sisan douane bi réforme yɛlɛmali caman bɛ douane bolo o yɛlɛmali fɛn o fɛn b'an bolo sisan a bɛ taa 2 la bɛɛ lajɛlen 22 ye mais 2 de b'an bolo ɲina o 2 o baara bɛɛ bɛ kɛ ni machine de ye c'est-à-dire adamaden jɔyɔrɔ ka dɔgɔya baara la baara caman ka kɛ ni machine ye c'est vrai foyi tɛ se ka kɛ adamaden kɔ mais machine bɛ fili mais machine ka fili ni adamaden ka fili fana tɛ kelen ye. Minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ sɔrɔ ni musaka ko ma a y'a yira kɛnɛ in kan ko musaka min tun laɲininen no douaniers fɛ u ye sɔrɔ kɛ ka tɛmɛ o kan a y'a ɲini u fɛ tuguni k'u ka dɔ fara u ka cɛsiriw kan. O bɔlen kɔ hali bi an bɛ to an ka jamana ka kunnafoniyaw kɔnɔna na anw bɛ alɔdenya k'a fɔ walasa cakɛda min ka baara ɲɛsinnen don ji ani ji baraliko olu sabatiliko ɲuman kama o de ye hukumu kɔnɔna lajɛ dɔw kɔni sigira sen kan ka se ka hakilina dɔw lajɛ min bɛ tali kɛ yiriwa badabada o bɛ se ka na cogoya min na sani san 2030 nataw kɔnɔna na ka se ka faamu sɔrɔ nin kumakan na hali bi an ka ɲɛfɔliw lamɛn Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. Ministère de mines de l'énergie et de l'eau an ye atelier min organisé ka bɛɛ lajɛlen wele pour que an kana sigi ka kuma min ye jiko ani saniyako kuma ye comme an ka ministère fila de bɛ o baara kɛ ministère min bɛ jiko kunna ani ministère min bɛ saniyako kunna donc u ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan kun ye étude dɔw boloda pour que k'a lajɛ est-ce que o ko bɛ niveau jumɛn na est-ce que a baaraw bɛ ka kɛ ka ɲɛ est-ce que population bɛ ka ji sɔrɔ a ɲɛma est-ce que ko bɛ se ka kɛ a ɲɛma étude kɛra o kan donc an bɛna bi kana an sigi ka atelier la k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ rapport kɔnɔna la k'o rapport ninnu valider n'a y'a sɔrɔ baara minnu kɛra n'a baaraw kɛra a ɲɛma baara minnu bolodalen don ani minnu kan ka boloda pour que vraiment bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jiko o ye nafaba dɔ ye population ka surtout population minnu ni seba t'u ye donc pour que k'a lajɛ bɛɛ bɛ se ka ji sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na ani saniya bɛ se ka na dugu kɔnɔ cogo min na k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ min kɛra min kan ka kɛ pour que an ye objectif min d'an yɛrɛ ma d'ici 2030 n'a y'a sɔrɔ an bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na ji baarakɛlaw u k'u jija kɛnɛya tɛ taa ji kɔ pour que an y'a fɔ cogo min na ji bɛ se ka se bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ bɛ se ka ji sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na puisque n'i y'a jateminɛ ni tilema sera an bɛɛ b'a ye k'a fɔ bon jiko a ka gɛlɛn surtout an ka population minnu bɛ dugu dawolow fɛ donc an b'a ɲini pour que u ka se ka u cɛsiri pour que bɛɛ bɛ se ka ji sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na puisque n'i ko kɛnɛya ka sabati n'i ko fɛn o fɛn ka sabati fo ji saniyalen de ka sabati
donc ani min ye lakana fɛnɛ ye min ye ani ka ɲamanko ni assainissement ko fɛnɛ u k'u ɲɛsin o ma pour que nɔgɔ n'i y'a fɔ nɔgɔ i y'a fɔ bana donc ni nɔgɔ tɛ yen peut-être a bɛ banako nɔgɔya donc an bɛ welewele min s'ulu ma bɛɛ k'i jija k'i cɛsiri pour que ko bɛ se ka lase cogo min na. O de fana b'a to an bɛ taa diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la o juma sinayogo ale sera ka ja minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi alamisa ma janvier kalo tile 27 san 2022 ne ni aw an ka ɲamada o jaw fɛ. Portugal jamana kɔnɔna la ka sabu kɛ diɲɛ laban banajugu koɲɛw ye wotekɛla fanba dɔw olu kɔni ye wote baaraw daminɛ ka bɛn dimanche janvier kalo tile 23 ma an b'a fɔ a ma ko anticipation ka kɛ ka sɔrɔ a don ma se kalafili yɛrɛ donba o bilalen don ka janvier kalo tile 30 ma kɔnɔ ni o bɛ bɛn dimanche nata o yɛrɛ ma fɛɛlɛtɔ min bɛ yen n'an ko a ma ko parti socialiste ni a ɲɛmaaya bɛ Antonio Costa bolo ale yɛrɛ min ye ɲɛmaa ye olu kɔni ye favori ye ka kɛɲɛ kɛ ni jateminɛ baaraw olu kɔni ye maa 300 ani maa 15 olu de ka wote baaraw la tɛmɛna ka bɛn ni dimanche kɔni ma sani dimanche nata o kɔni cɛ u y'a yira k'a fɔ fɛɛlɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen don sen kan pour maaw ka se ka taa wote basigi ani lakana o kɔni kɔnɔna la parti socialiste i b'a ye k'a fɔ 100 sara la kuru 38 o de bɛ u ŋaniya la ka o ta ni waati in na k'a sɔrɔ hali bi mako bɛ 30 o ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko de la fɛɛlɛtɔn ni o ye fanga senamatɔ maaw ye olu ka fanfɛla la an b'a fɔ a ma ko centre droit ni o ye parti social démocrate maaw olu kɔni ye maire kɔrɔ min bɛ yen ni a tun bɛ Porto a tɔgɔ Rui Rio ale kɔni y'a yira k'a fɔ nin waati in na fɛɛlɛbaw olu kɔni kan ka sigi sen kan Portugal yɛrɛ kalafiliko la ka maaw hakili lajigin san tɛmɛnen kɔnɔna la Portugal jamana ɲɛma kalafili baaraw sigira sen kan septembre kalo tɛmɛnen yɛrɛmarakafo kalafili baaraw sigira sen kan wa nin ye wasaden kalafili taw olu jaro tigɛ kɔtɔ nin ye nin waati in na fɛn min ye Antonio Costa ale yɛrɛ min ye maaba ye ale kɔni y'a ɲini kalafililaw bɛɛ fɛ nin waati in na u ka u cɛsiri ka u jija pour sigiyɔrɔbaw olu bɛ se sɔrɔ u ka fɛɛlɛtɔn fɛ cogo min na. Farikolo ɲɛnajɛ binna kun kan diɲɛ seleke 4 ɲan kunbɛnba n'an ko a ma ko Coupe du Monde 2022 a ka ɲi ka gosi Qatar dugukolo sanfɛ samedi tɛmɛnen a bɛ fɔ fɛn min ma ko tirage au sort barrage a bɛ o kɔni ko fɔ farafinna binna kun kan o kɔni tirage baaraw sigira sen kan équipe 10 farafinna kɔnɔna la yan i b'a ye k'a fɔ olu de ka ɲi ka ɲan kunbɛn marisi kalo laban olu la Cameroun jamana ale bɛna Algérie jamana ka olu kɔni bisimila ni waati in na dɛ wa a bɛna kɛ tagani ka segin okumu olu kɔni kɔnɔna la Egypte jamana ni Mohamed Salah bɛ olu bɛna Sadio Mane ka Senegal bisimila Mohamed Salah ani Sadio Mane olu bɛɛ lajɛlen bɛ ntolaci Liverpool kɔnɔna la Angleterre ale dugukolo sanfɛ Ghana jamana ale fana bɛna Nigeria jamana ka o bisimila olu jamana 2 bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ l'anglais kan ka o fɔ wa u bɛɛ lajɛlen bɛ farafinna ale kɔni tilebiyan fan fɛ i n'a fɔ Senegal ale bɛ farafinna tilebiyan fan o fɛ cogoya min kɔni na o cogo kelen fana don Maroc ale fana ka ɲi ka République démocratique du Congo ka o kɔni kunbɛn ɲɔgɔn ya anw ka jamana ni o ye Mali ye sa ani Tunisie ka ɲi ka masaran ka sɔ ka o fana kɔni kɛ ta la Coupe du Monde 2022 ni a ka ɲi ka taa Qatar a baaraw bɛ nun don novembre kalo tile 21 ka taa kuncɛ décembre kalo tile 18 na. An balima hɔrɔnya TV lajɛbagaw ne de bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na anw bɛ dugawu kɛ an faso Mali ye Ala ka Maliba in kolo suma ka madon da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ bɛn ni kelenya ni basigi ni ko to ɲɔgɔn ta ni ɲɔgɔn lamɛn Ala ka o sabati Maliba in kɔnɔna na Ala ka lakana sabati Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na Ala k'o kanya ka Ala ya bonya kama kira bonya kama anw karamɔgɔw la hɔrɔma kama sɔli ala rasuli o bɔlen kɔ anw bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ karamɔgɔba ye ni o ye Seydina Cheikh Umaru Seydou Kulibali El Faroukou ye sija ani kɛnɛya la
laban ko ɲuman o bɛ masaramani bolo ala k'o di a n'a ka denbaya sanuman bɛɛ lajɛlen ma ala ka mɔgɔ bɔ a la min bɛna jɔrɔ ta diinɛ labarali hukumu kɔnɔna na hali bi kunnafoni kuncɛw kuma la Jamiyatu Hikmatini muso denmisɛnninw ni o ye a jeune fu ye olu ka anniversaire o kɔni bɛ ka i sɛnsɛn ka gɛrɛ min kan ka kɛ février kalo nata in kɔnɔna na min senfɛ o kelen bɛ ka wele bila diɲɛ alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni ala ye anniversaire in don yira an na an bɛ se ka jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na an bɛ dugawu de kɛ hali bi anniversaire nata in ala ka a don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la kira bonya kama sɔli ala rasuli o de fana bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na ka bɛn bi alamisa ma arajaba makɔnɔ kalo tile 23 san 1443 kira kisi nɛɛma b'a ye ale ka bangeni sanjati la o kelen bɛnna bi alamisa ma janvier kalo tile 27 san 2022 Nabila Isa ale ka bangeni sanjati la aw k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ ni masaramani k'a jɛ